an b'an hakili latigɛ ko aw tilenna hɛrɛ la o kama an nisɔndiyalen baw sɔrɔ aw ka kunnafoni bulonba kɔnɔna na ɲɛtaa jakanso sanfɛla la yan ka bɛn bi tɛnɛndonya ma zulhija kalo tile 2 hijira 1442 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ nin an ka jamana marabaw ye kumaboli kɛ n'o yɛrɛ bɛ se fo sefa wari miliyari 15 bɔyango ma ka ɲɛsin an ka sumansiw ani an ka suman kɛfɛnw na n'o ye angɛrɛ ye ka kɛɲɛ ni ɲinan sɛnɛ baaraw hukumu kɔnɔna ye. Zulhija kalo n'o ye seliba kalo ye an bɛna kuma aw ye o tile 10 fɔlɔ kan ani a nafaw ka fɔ ka taa se minnu yɛrɛ ɲininen don silamɛ fɛ ni tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna na. An m'an to yen ka taa Côte d'Ivoire jamana kan Laurent Gbagbo ale taara bɔ Arikuna Beje la n'o tun ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ dɔ ye. Ni kura o fiyɛra an ka ɲinan sɛnɛ koɲɛ la n'o ye campagne agricole 2021 ye ka sababu kɛ min ye an ka jamana marabaw ye an ka gouvernement o kɔni ye sefa wari miliyari 15 kɛ ka an ka sɛnɛfɛnw kumabɔ n'o bɛ ɲɛsin an ka sumansiw ma ani an ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ lakɛfɛnw na n'an k'olu ma ko angɛrɛw ni laseli in kɔni kɛra minisiriso fɛ n'o ye togodaw yiriwa minisiriso ye o ni kunnafonidilaw ka barosigi dɔ senfɛ o kɔni a yira k'a fɔ ko u ye hakilina min ta walasa ɲinan sɛnɛ yɛrɛ ka kɛ tare jamana kɔnɔna na a la kumabaw la o dɔ kɔni ye nin ye. Aissata Mayiga ale ye ɲinini minnu kɛ a kow la an ka jɛ k'an ɲɛmada olu fɛ. An ka sɛnɛkɛlaw ka soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ale ɲɛmaaba Umar Tambura ale kɔni a yira k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement ale yɛrɛ kɔni bɛna sɛnɛkɛlaw ka baarakɛminɛnw subvention ta hali sisan nɔ ni o ye ka dɔ ta sɛnɛkɛlaw magoɲɛminɛnw yɛrɛ musaka dɔw la a y'a yira k'a fɔ ko bɛn kɛra o baara in kan sɛnɛkɛlaw ka ɲɔgɔn ye baara ni o kɛra marisi kalo tile 30 san 2021 anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Conseil supérieur de l'agriculture a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ka sababu kɛ coronavirus bana yɛrɛ ko wariko fanfɛla yɛrɛ kɔni ma nɔgɔn kosɛbɛ ko ga ko o n'a ta bɛɛ lajɛlen na o fɛn min an ka jamana ɲɛmaw ye u kɔni y'a laɲini hali sisan nɔ ka dɛmɛ don anw ka sɛnɛkɛlaw ma o de la fɛn min an ka sɛnɛkɛlaw ka baarakɛminɛnw ye olu yɛrɛ kɔni bɛna o doni ta ka da u kun n'a bɛ fɔ o yɛrɛ ma ko subvention des intrants et des équipements agricoles a y'a yira k'a fɔ hali sisan nɔ Umar Tambura sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛmaaba ko ɲina baaraw kɔni kɔnɔna la ko fɛn min commission ye k'u bɛna olu yɛrɛ de sigi sen kan walasa baara ninnu yɛrɛ bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la cogoya min na nin commission maa ninnu de kɔni bɛ n'u jija sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka se ka u ka angɛrɛw sɔrɔ nɔgɔya la walasa baaraw yɛrɛ bɛ se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na a yirala k'a fɔ hali sisan nɔ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ ka kumaw kɔnɔna la ko fɛn min an ka région kɔnɔnaw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko direction régionale de l'agriculture ko fɛn min ye nin commission ye ni ale sigilen don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la ko maa 4 bɔɲɔngo o yɛrɛ de bɛ na bila commission yɛrɛ kɔnɔna la ni o dɔ bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw ka soba n'a bɛ fɔ ma ko APECAM ko o nɔna kelen kɔni bɛ bila commission in kɔnɔna la ka fara o kan maa minnu ka koɲɛw ɲɛsinen don kabasiw ma fo ka taa se malosiw ma fo ka taa se sɛnɛ dɔnbaga dɔ yɛrɛ ma n'a bɛ fɔ ma ko agent d'agriculture olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na bila commission in kɔnɔna la walasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye office kɔnɔnaw ye fo ka taa se u ka agencew yɛrɛ la ko commission ninnu kɔnɔna la ko fɛn min ye chef de zone kelen ye ko o bɛ k'a la a bɛ ka maaw ka nɔnabilala kelen o bɛ k'a la hali sisan nɔ kabasiyɛn fo ka taa se malo ma o ni sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko contrôle financier olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bila officew ni agencew fana ka commission yɛrɛ kɔnɔna la walasa hali sisan baara ninnu ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la walasa i sen ka ye ni subvention ninnu kɔni sɔrɔli la a yirala k'a fɔ ko dugukolo de kan ka kɛ i bolo i ka kɛ sɛnɛkɛla ye wa i bɛ sɛnɛfɛn minnu dan fana olu ka kɛ fɛnw ye eta yɛrɛ jɔlen don ni minnu ye a yirala k'a fɔ ko sɛnɛkɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛna subvention ninnu sɔrɔ ko u kɔni kan ka taa commission maaw de fɛ ni u ka carte d'identité yɛrɛ ye n'o kɛra u bɛ sɛbɛn dɔ di olu ma n'a bɛ fɔ o ma ko fiche u ka carte d'identité yiralen kɔfɛ fiche dɔ kɔni bɛ di olu yɛrɛ ma ni o ye sɛbɛn dɔ ye u bɛ taa o sɛbɛn yɛrɛ de kɔni di angɛrɛ feerela dɔ ma a mana kɛ fan o fan angɛrɛ feerela ye n'o kɛra o tigi kɔni bɛ angɛrɛ yɛrɛ feere u ma ka bɛn ni gouvernement yɛrɛ ka prix ye a yirala k'a fɔ ko ɲinan sɛnɛ baaraw kɔnɔna la fɛn min ye angɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya
la mun bɔrɛ yɛrɛ kɔni kilo 50 o sɔngɔ yɛrɛ kɔni bila la 2,000 ani 200 bɔɲɔngo de la. Sɛnɛfɛn minnu ni gouvernement kelen do ka dɔ ta la a yirala ka fɔ ko o de kɔni bɛ tali kɛ malo, kaba, blé, kɔri fo ka taa se keninge yɛrɛ ma. A yirala ka fɔ ko an ka gouvernement maaw kɔni jɔlen do ni engrais mun ye n'a bɛ fɔ ma ko engrais subventionné ko o fana sɔngɔ bɛ a daminɛ 3,000 ni 800 a n'a kunkanfɛn de la fo ka taa se 4,000 ani 600 ani 50 bɔɲɔngo ma. O kɔni bɛ tali kɛ engrais la minnu yɛrɛ kɔni bɛ kilo 50 bɔrɛ kɔnɔna la. A yirala ka fɔ ko ni sɛnɛkɛla kɔni tɛgɛ dara a ka engrais kan tuma min na ko a kɔni kan ka segin ka taa ni bordero dɔ ye. O de bɛ taa di maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni bilalen do commission na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunna. Fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛma dɔ ye ni o ye APCAM yɛrɛ n'ale tɔgɔ ye ko Sanusi Buya Sila. Ale kɔni a yira ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i cɛsiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛlaw walasa u bɛ se ka bagan dumuni fo ka taa se engrais ma u bɛ se ka olu sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. A yirala ka fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko gouvernement maaw ye kasabin hakɛ min don ni baara ninnu na ko bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 15 bɔɲɔngo de la walasa dun ka fa bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na. O baaraw kɔni tɛ kɛ fo sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka engrais sɔrɔ ka kɛ u ka sɛnɛfɛnw kɔnɔna la. O de la fɛn min ye Sanusi Buya Sila ye ni ale yɛrɛ ye APCAM maa ɲɛma ye ale kɔni a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana sɔn ka don yuruguyurugu waleyaw kɔnɔna la. A kɛra feerekɛla ye a kɛra sannikɛla ye bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara ninnu yɛrɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la. A yirala ka fɔ ko ɲinan sɛnɛ baaraw kɔni kɔnɔna la ko laɲini kɔni ye mun ye ko o de kɔni ye céréales ye ni o ye an ka dunfɛnw yɛrɛ n'o bɛ se ka tali kɛ malo, ɲɔ, keninge, blé ko o kɔni tɔni hakɛ min kan ka sɔrɔ ɲinan sɛnɛ baaraw kɔnɔna la ko o de bɛ tali kɛ tɔni 11,1 bɔɲɔngo la. Fɛn min ye coton yɛrɛ ta ye a kɔni yirala ka fɔ ko o tɔni hakɛya min yɛrɛ kɔni laɲininen do ɲinan sɛnɛ baaraw kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ tɔni 800 o n'a kunkanfɛn de la. Zulhijja kalo o kɔni jɔra kunun dimanche juillet kalo tile 11 ni Zulhijja kalo jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kalo barikaman don wa kalo belebele don min yɛrɛ tile 10 fɔlɔ kɔni jɔyɔrɔ ka bon silamɛya la kosɛbɛ wa min yɛrɛ fana ni ɲininkɛlen don silamɛw fɛ u ka alabato yɛrɛ yakubaya kosɛbɛ ni tile 10 fɔlɔ in yɛrɛ bonya jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bakuruba la Arafa yɛrɛ don bɛ o kɔnɔna na fo ka taa se seliba ma. Ne ɲininkali in kɔnɔna na Aissata Bajili da bɛna se nin kalo barikaman in tile 10 fɔlɔw nafaw ma an k'a lajɛ. Silamɛya kaloba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Zulhijja o tile 10 fɔlɔ daminɛra a yirala k'a fɔ ko fusamanciya caman de bɛ ni tile 10 fɔlɔ ninnu na silamɛya yɛrɛ la i n'a fɔ a bɛ hadisa yɛrɛ la cogo min na ko baara ɲuman foyi tɛ yen nɔ min ka di Ala ye ka tɛmɛ minnu bɛ kɛ Zulhijja tile 10 fɔlɔ kɔnɔna la o de kama baara caman kɛli kanunen don nin don ninnu na. Alikiyama jɔli bɛ kɛ ni baara minnu ye wagati dɔw la Alahu Taala bɛ o baaraw saraw bonya walasa jɔnw ka ɲɔgɔn danw kɛ o baaraw kɛli la. O wagati dɔ ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ ye o de kosɔn bɛɛ kan k'i jilaja ka fɛn k'a kɔnɔ fɛn mun b'a to n'i b'a Alahu Taala ka hinɛ sɔrɔ Ala ye sababu mun nɔgɔya i ye i jilaja i ka fɛn kɛ ni o sababu ye mun bɛ masurunya Alahu Taala la baara ɲuman sugu bɛɛ lajɛlen i k'i jilaja o kɛli la. Baara ɲuman dɔw bɛ yen olu samatiya ka bon seli kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ nka maaw bɛ ɲinɛ a kɔ kosɛbɛ n bɛ hakili jigi k'o dɔrɔn na o ye baara ɲuman jumɛn ye o ye Allahu Akbar fɔli ye k'a fɔ Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar lillahi alhamd kabiri kalo jɔ la fo ka taa se tile 3 mun n'o bɛ tugu seliba don na Allahu Akbar fɔ nin don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i b'a sɔrɔ maa caman t'a dɔn wala o bɛ ɲinɛ a kɔ o kama a ka kan an k'an jilaja o laɲɛnamayali la o ye Alakira ka taabolo ye i taamatɔ yɛrɛ ma i k'a fɔ k'i man kan kɔrɔta n'a ye walasa ka maaw hakili jigin a la i n'a fɔ sahabaw tun b'a kɛ cogoya min na an k'an jilaja o ma kɔfɛ fɛn o fɛn mun de tɔgɔ ye ko baara ɲuman an kana jɔn dɔ ma dɛ hali k'i nisɔndiya mɔgɔ dɔ kɔrɔ k'i ɲɛda foni a ye baara ɲuman dɔ ye o kɛli seliba kalo kɔnɔ dɔrɔnkalaw ko baraji ka bon ka tɛmɛ wagati wɛrɛ t'a kan i ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔ dɔ ye o ye baara ɲuman dɔ ye ka dɔ dɛmɛ ka hala a ka minɛn tɔ o ye baara ɲuman dɔ ye ni dɛsɛla nin bɛɛ kɛli la i kana to juguman ka bɔ i yɔrɔ ka ɲɛsin mɔgɔ ma nin bɛɛ baara ɲuman dɔ ye i n'a fɔ Abu Dhari ka hadisa kɔnɔna la Alakira y'a fɔ cogoya min na sallallahu alaihi wa sallam ni dɛsɛla hali nin bɛɛ la yafa maaw ma k'a fɔ ko n yafala mɔgɔw ma o bɛɛ baara ɲuman dɔ ye hali o bɛɛ kɛli
seliba kalo tile 10 fɔ kɔnɔ ka di Allahu Taala ye. Silamɛw kan ka baara ɲumanw caya ni wagati ninnu na. Ni a belebeleba dɔ yɛrɛ ye ka saga yɛrɛ kantigɛ seliba don. Nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la ni wagati in na saga sɔngɔ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ. O de kama imam bɛ welewelekan bila ka taa jamana marabaaw ma k'u ka nɔgɔya kɛ saga feerelaw ye cogo min na olu yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya kɛ sannikɛlaw ye. Seliba kalo tile 10 fɔlɔ in kɔnɔ bɛɛ ɲɛsilen don fɛn dɔ ma nka bɛɛ kamana gannen don n'a ye. Maa o maa mun mana se a yɔrɔ la o bɛɛ b'a fɔ ko pati san kana a tɛ se ka taa. O ye duman ye, o ye lahiyako ye. N'i taara sugu kɔnɔnaw la i bɛ kibaruya minnu sɔrɔ yen saga minnu tun bɛ feere salon 15,000 15,000 ni 20,000 na i b'a sɔrɔ olu bɛ taa tɛrɛmɛ fɔ 30 ni 40 de la. A kɛlen don ka maa caman kamana gan. 20,000 se tun bɛ maa mun ye salon ka lahiya san ɲina 30,000 bɛ o dɔw bolo o dɛsɛlen don lahiya sɔrɔli la. O ye waliya ye waliya mun b'a la n'a man kan. O kama an bɛ ci bila an ka autorité ma n'o ye jamana marabagaw ye o ka jɔ o jɔyɔrɔ la ni ɲɔgɔnna la. O ka kan ka se ka nɔgɔya mun kɛ bagantigiw ye n'o b'a to bagantigiw fana bɛ nɔgɔya kɛ bagan sannaw ye. Jamana ka jɔ o jɔyɔrɔ la o kelen. Bagantigiw yɛrɛ fana bɛ se ka nɔgɔya mun kɛ bagan sannaw ye olu fana ko nɔgɔya kɛ Ala kama k'a dɔn ko nin tɛ sogo negeko ye. Nin tɛ k'a fɔ ko denbaya la dumuni ko don nka nin ye duman ye, nin ye baraji ɲini sira de ye. Maaw bɛ fɛn mun kɛ ka Ala ɲini n'a ye n'Ala y'o sɔrɔli sababu dɛn e la i jilaja k'a to e yɛrɛ fana k'i ka Ala ɲini don maaw ka Ala ɲini kɔnɔna la. N'o kɛra la i bɛ tɔnɔ 2 sɔrɔ. I ye mun di i b'o tɔnɔ sɔrɔ. I bɛna mun minɛ maaw bolo i b'o fana tɔnɔ sɔrɔ. I ka fitinin sɔrɔ ni nɔgɔya ye Ala bɛ barika don o la ka tɛmɛ i ka caman sɔrɔ ni gɛlɛya ye kan. N'Ala ye barika don i ka fitinin na a b'i nafa ka tɛmɛ i ka belebele sɔrɔ n'Ala ma barika don a la ye. Imam y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko ni minnu ma se ka saga sɔrɔ ka sababu kɛ a sɔngɔ gɛlɛya yɛrɛ ye k'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bagan wɛrɛ san k'o kɛ u ka laya ye. An b'a fɔ silamɛw yɛrɛ ye ni bagan sɔrɔli gɛlɛyara n'o ye saga sɔrɔli ye i n'a fɔ an bɛɛ delilen don sagako la cogoya mun na sariya ye bɔda wɛrɛ di. O bɔda wɛrɛ ye duman ye maa 7 bɛ se ka jɛ misi kelen na. Maa 7 bɛ jɛ misi kelen na. N'a y'a sɔrɔ hali ni misi ye 500 ye o maa 7 ye n'o bɛɛ hali 15,000 bɔ o bɛ fɛn sɔrɔ mun bɛ se ka misi ɲɛnama sɔrɔ. Jango misi yɛrɛ t'o bɔ o ye sariya ka bɔda dɔ ye k'o d'a ma an bɛ se ka don o da fɛ. Maa 7 bɛ jɛ misi kelen na cogoya mun na dɔnnikɛlaw ko k'a fɔ ko hali n'a dɔgɔyara ni maa 7 ye aw bɛ se ka jɛ misi kelen na. A dɔw la hali aw maa 3 don ni 20,000 tɛ saga kelen sɔrɔ aw y'a ka 20,000 fara ɲɔgɔn kan a ye 50,000 bɔ a ye misi kelen sɔrɔ a bɛ jɛ o misi kelen na baasi t'o la. A cayalenba o ye maa 7 ye a dɔgɔmanin sa o tɛ yen a bɛ se ka kɛ maa kelen bɛ jɛ misi kelen na baasi t'o kɛli la. Nin de ye sariya ka bɔda ye k'o d'a ma. N'an ma ɲɛ sɔrɔ saga kelen fagali la an bɛ taa misi sira fɛ o fana bɛ kɛ sira cogoya mun o de fɔlen filɛ nin ye. N bɛ Alahu Taala deli lahiya ko Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye Ala ka bɛnseman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka barika don an na ka seliba kalo tile 10 fɔlɔ caman bila an si kɔnɔ ka seliba don yɛrɛ jira an na an ka se ka Ala bato ɲuman k'a kɔnɔna la. Maa min bɛ yen nɔ ni o kɔni ye finitigilakaw ka kibaruya lasela ye fo ka taa se finitigilakaw ni jamana yɛrɛ cɛkunya ɲɛnabɔliw ma n'o ye kolonɛli Sulemani Danbele ye. Ale kɔni ye kunnafonidilaw wele walasa ka barosigi kɛ an ka jamana yɛrɛ lakana ko kan. Ni barosigi in kɔni a kɔni y'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu de ka se ka min ye danaya ye k'o sinsin an ka finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se ka danaya yɛrɛ sinsin jamanadenw yɛrɛ ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔni nɔgɔni na a ko min ye ni barosigi ye ko a kɔni bɛna i jija ka to k'a kɛ kalo kalo. Ayisata Mayiga ale ka bolo nɔ bila an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni sigi in kɔni kɔnɔna la fɛn min ye an ka finitigilakaw olu ka kunnafoni ɲɛmaya yɛrɛ bɛ maa min bolo ni o ye kolonɛli Sulemani Danbele ale ka kumaw kɔni bolila bakuruba 3 de kan. Ni o bɛ tali kɛ jamana ka basigi yɛrɛ la ni o ye situation sécuritaire ye ka taa se an ka lakana minisiriso ka baaraw yɛrɛ cogoya la ni o ye ministère de la défense et des anciens combattants ye fo ka taa se sɔrɔdasiw ka soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko état major ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye olu ka baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen taabolo la.
Colonel Suleiman Dambele ale kɔni a yira k'a fɔ ko kabini san 2012 basigilibaliya yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ka sababu kɛ bamacimaw nalen shuru anw yɛrɛ kan. A y'a yira k'a fɔ ko basigilibaliya kɔni bɔra kɔrɔnyanfan fɛ ka na fo anw ka jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ la. O de kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafonidilaw ye ko olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin baara ninnu yɛrɛ ɲɛli la ni o ye bamacimaw kɛlɛli ye. Barisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi malidenw yɛrɛ kɔni mago bɛ kunnafoni lakika ɲuman de la ka d'u ma. A y'a yira k'a fɔ ko o de kɔnɔna la ko fɛn min ye finitigilakaw ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ niveau kelen yɛrɛ la. Fɛn min ye finitigilakaw ka kunnafonidila ɲɛma ye ni o ye Colonel Suleiman Dambele. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko finitigilaka minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la yan nɔ k'u kɔni ye baaraba caman kɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ duguma siraw fɛ pankulu siraw fɛ fo kana se kulun yɛrɛ siraw fɛ ni o ye ji sanfɛlaw ye. A y'a yira k'a fɔ ko k'a ta san 2012 la ko kana se bi ma ko fɛn min an ka finitigilakaw ye faamaw k'u kɔni ye baaraba 4 de kɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o fɔlɔ ye opération Badenko ye ni o bilala sen kan san 2011 wagati kana san 2014 wagatiw la. O tɛmɛnen kɔfɛ opération Maliba ale fana nana ni ale yɛrɛ bilala sen kan san 2014 kana se san 2017 ma. O tɛmɛnen kɔfɛ opération Danbe ni o bilala sen kan san 2017 kana se san 2020 ma. Ale tɛmɛnen kɔfɛ opération Maliko ale de bilala sen kan san 2020 fo kana se an bɛ don min na i n'a fɔ bi. A y'a yira k'a fɔ ko opération Maliko ni an ka finitigilakaw bɛ o baara de la nin wagati na an ka jamana kɔnɔna la k'a kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na ni basigi an ka jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ la. A y'a yira k'a fɔ ko baara in kun fana tɛ dɔwɛrɛ ko ka se ka tɛgɛda bamacimaw yɛrɛ kan walasa fɛn min ye banbagaci waleya o kana na an ka jamana fan tɔw minɛ tuguni a ma se yɔrɔ minnu na fɔlɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. A y'a yira k'a fɔ ko o baara ninnu fana bɛ sabati ka sababu kɛ u ni maa wɛrɛ minnu fana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ni o ye finitigilaka wɛrɛ minnu bɔra u ka jamanaw kɔnɔ ka na fara anw ka maaw yɛrɛ kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa maaw bɛ se ka u ka taniŋasegiw baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ basigi kɔnɔna la cogoya min na ka tila ka maaw lakana fo ka taa se u bolofɛnw ma nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bakuruba ye o de ye. Finitigilakaw ka kunnafonidila ɲɛmaaba Colonel Suleiman Dambele ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération Maliko ka taa décembre kalo tile 24 na san 2020 fo ka na se juin kalo tile 30 ma san 2021 an ka finitigilakaw yɛrɛ tɛgɛda bamacima hakɛ min kan o de bɛ tali kɛ bamacima 64 bɔɲɔgɔnko la maa hakɛ min yɛrɛ minɛna k'olu sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ u sen tɛ baara ninnu na n'a bɛ fɔ olu ma ko maa interpellelen o bɛ tali kɛ maa 104 bɔɲɔgɔnko de la. A y'a yira k'a fɔ hali sisan ko faraɲɔgɔnkan baaraw yɛrɛ kɔnɔna la an ka finitigilakaw o ni faransiga finitigilakaw ni o ye force Barkhane maaw ye ni opération Maliko in yɛrɛ kɔnɔna la u ye bamacima hakɛ min minɛ o de bɛ tali kɛ bamacima maa 106 bɔɲɔgɔnko la maa hakɛ min yɛrɛ sɛgɛsɛgɛra u ka baaraw kɔnɔna la o bɛ tali kɛ maa 52 bɔɲɔgɔnko de la. A yirala k'a fɔ ko faraɲɔgɔnkan baaraw kɔnɔna la hali sisan fɛn min ye G5 Sahel maaw ye olu ni anw ka finitigilakaw ka faraɲɔgɔnkan baaraw la hali sisan nɔ opération Maliko in yɛrɛ kɔnɔna la u ye bamacima hakɛ min yɛrɛ minɛ k'o bɛ tali kɛ bamacima 75 de la maa hakɛ min yɛrɛ minɛna ka t'olu sɛgɛsɛgɛ o bɛ tali kɛ maa 40 bɔɲɔgɔnko de la. Bakuruba la a yirala k'a fɔ ko an ka finitigilakaw faamaw olu ni u nɔfɛmaw opération Maliko yɛrɛ kɔnɔna la u ye bamacima hakɛ min yɛrɛ minɛ o bɛ tali kɛ bamacima 245 bɔɲɔgɔnko de la. Maa minnu yɛrɛ minɛna k'u sɛgɛsɛgɛ ka taa décembre kalo tile 24 na san 2020 fo ka na se juin kalo tile 30 ma san 2021 o bɛ tali kɛ maa 196 bɔɲɔgɔnko de la. Hali sisan nɔ kumaw kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min an ka finitigilakaw ye bibi in na olu yɛrɛ kɔni bɛla ka dadigi kɛ bamacimaw la ka sababu kɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka yɛlɛ ni fanga de ye nin wagati laban ninnu na. Finitigilakaw ka kunnafonidila ɲɛmaaba ale ni journalistw kɔni ka sigi yɛrɛ labanna ni farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ min kɔni ye kura kulobu mɔgɔw ye n'olu ye karate kɛlaw ye olu ka karate degeyɔrɔ filanan n'an ko ma ko salle filanan o kɔni baara kurubɔkali kɛla kunu dimanche juillet kalo tile 11 kɛnɛ in kɔni bonya kama a denfaya taara ka di ambassadeur Yɛsamakɛ ma min ye denbaya ye o tun bɛ Mariama Sangare bolo teleɲɛta tɔgɔ la Aissata Ture ani Laji Mamadu Tarawele u seginna ni min a bɛ sɔmɔ sama bɔ. Elena san 2010 wagatiw la a sigikunba ye yaasa ka kalankɛ maaw kunna kɛlɛ yɛrɛ cogoyaw la hadamadenya yɛrɛ taabolo ɲumanw fɛnɛ la.
O de kama Maître Dambele ni ale yɛrɛ ni yɔrɔ kofɔlen tigi ye a ka laɲini kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa dɔnniya min b'a la ka se ka o cari ani denmisɛnninaka tɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina ninnu de y'a bila ni centre kofɔlen dayɛlɛnni na. Kura club nana nacogo min na Kura club ne y'a dayɛlɛ 2010 parce que ne ye centenaire sɔrɔ 2010 n y'a ye ka jate minɛ ne ka mɛtiriw ye n kalan fo n fana ka laɲini ka mɔgɔ dɔw kalan walasa n nɔna bilaw bɛ se ka na cogo min na an nan tɛ yen mɔgɔ min bɛ se ka baara kɛ ne ye salle dayɛlɛ 2010 o la ka centenaire passé ka centenaire 2010 ka deuxième dan passé o kɔnɔ ka troisième dan passé fo quatrième dan bi bi na salle ye salle naani de mais alhamdulillah bi ta lancement ye o ye Kura club détail a tɔw bɛ sira la Kura club yɛrɛ nana mais a nakunba yɛrɛ ne bamuso yɛrɛ ka laɲini de parce que n y'a tɔgɔ da n bamuso la ne ye Kura ye a bɛ Côte d'Ivoire jamana kan bi. Ni centre in sigi kunba dɔ fɛnɛ ye min ye o de ye ka denmisɛnninakaw kɛrɛnkɛrɛn minnu yɛrɛ bɛ sirabakaw na n'u tɛ ci foyi la ka se ka hakilina ɲumanw d'u ma ni adamadenya taabolo ɲumanw yaasa u bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ɲuman ye cogo min na. A laɲini denmisɛnninw yɛrɛ de denmisɛnninw de ye kosɛbɛ parce que denmisɛnninw ka bandiya n'u ka fɛn caman an mɔgɔ b'a la u ka se ka na an k'u entraîner parce que an tɛ mɔgɔ kalan ko senfili ni bolofili dɔrɔn n'i ye discipline fɔ ka na i ye fɛn caman de fɔ an b'u kalan ladon ɲuman na denmisɛnnin n'i ye san jateminɛ denmisɛnninw de ka ca ni mɔgɔkɔrɔbaw ye a bɛɛ denmisɛnninw de kosɛbɛ ni mɔgɔkɔrɔbaw ye i b'a ye a bɔ diyagoya ye sigida ka ɲɛtaga an mago b'o de la ani jango centenaire minnu yɛrɛ bɛ salle kɔnɔ caman ye diplôme b'u bolo caman diplôme ba de b'u bolo walahi u ma baara sɔrɔ hali n'anw sera ka baara yɔrɔ dɔ sɔrɔ n bɛ se ka u ka se ka dɛmɛ fana parce que ne yɛrɛ ka laɲini u ka dɛmɛ di u kana to tan quoi n'u tora ta ne yɛrɛ bolo o cɛ man ɲi parce que u ye fɛn dɔ kalan ka ban fɛn dɔ maîtriser b'u bolo ka ban. Centre ɲɛmɔgɔ a ye foli kɛ ka ɲɛsin a karamɔgɔw ma minnu ye ale yɛrɛ kalan a tilala ka foli kɛ ka ɲɛsin a dɛmɛbaga jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ minnu yɛrɛ y'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnna yɛrɛ an ka salle président n'a ka dugɛn n'o ye Buwa cɛmɔgɔ ye n'o b'a fɔ ma ko Buwa ani Jayi olu ye ka dɛmɛ basira ma parce que n'i y'a ye parrain bɛ yan bi olu bɛɛ sababu don k'an don mɔgɔbaw la bi ka se k'a dɔn parce que an ka laɲini ye nin de ye ne ka mɛtiriw kɔni vraiment ne b'u fo bonya bɛ yɔrɔ n'u ye wele n'u mago bɛ na fɛn fɛn na alhamdulillah ne labɛnnen don kunba kɔnɔ parce que u bɛ boli ne kɔ sanga ni wagati. Ye Samake ye foli ta ka ɲɛsin centre Kura club maaw bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ u ye danaya d'a kan ka kɛnɛ in denfaya d'a ma. An jɔlen bɛ ninnu kɔkɔrɔ sabula u bɛ ka baara min kɛ a nafa ka bon sabula olu de b'a to nin denmisɛnnin minnu bɛ nin kɛnɛ kan k'u to karaté entraînement na u tɛ taa sonyali kɛ accident de la circulation t'u sɔrɔ u da tɛ don ko la u man ka don ko min na donc u bɛ denmisɛnninw mara k'u farikolo ladamu k'u hakili ladamu donc o kama an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jama min bɛ nin yɔrɔ in kan an bɛ bɛɛ. Kɛnɛ denba ale fana nisɔndiyalen a ye foli kɛ ka ɲɛsin Kura club maaw bɛɛ lajɛlen ma. Denmisɛnninw ye maraniya di yan a diyara n ye ni n ko a diyara n ye fo k'a bonya ma o ye damatɛmɛ wale a diyara n ye fo ka taa dɔn n bɛ denmisɛnninw fo k'u wale ɲuman dɔn farikolo ɲɛnajɛ a ka di ne yɛrɛ ye fo k'a damatɛmɛ ne denw b'a la n mɔdenw b'a la tubabuw ko un esprit sain dans un corps sain o kɔrɔ ye k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ tant que i bɛ farikolo ɲɛnajɛ in kɛ i ni kɛnɛya tɛ ban ɲɔgɔn na. Farikolo ɲɛnajɛ mana kɛ a suguya o suguya k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen de ka ɲi adamaden ma wa a ka ɲi an ka kɛnɛyaw fɛnɛ ma o de kɔnɔna na centre Kura club olu sigilen don yaasa ka se ka maaw dɛmɛ o kɛcogo ɲuman na. Mopti kirisoba a ye kiri boli bingani wale ma 12 kan minnu kɔni ye ŋaniya juguya ta ka kolonko pelu sɛgɛrɛ n'o ye Mopti mara yɛrɛ dugu dɔ ye n'aw hakili b'a la n'o waleya yɛrɛ kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 wagatiw la kiri kɔni bolila ni ma 12 ninnu kan o kɔfɛ bawo ma kelen t'u la ni o kɔni nana kiriso in kɔnɔna na kiri in kɔni boli cogo la a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni ɲangina min ye sefa wari $1,500,000 ye o yɛrɛ sarali la fo ka taa se maa dɔw kɔni bɛ yen ko olu kan ka minɛ de ko ka faga Ali Kulubali ye ɲinini minnu ka kisaw la an ka jɛ ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Mali kungango kibaryaw la fɛn ye gɛlɛyaba min ye Mali sɔrɔ kabini san 2012 ni o gɛlɛyaw laba kɔnɔna na firi jamana yɛrɛ camajɛ bolo yanfan kɔnfɛ ni o kɛla gɛlɛyaba ye fɛn ye jamana yɛrɛ sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni o dɔ gɛlɛya kɔnɔna na kɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 kɔnɔ fɛn ye sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 waati ni mɔgɔba kalama dugu min be jamana kɔrɔnfɛ yanfan camajɛ bolo yanfan fɛ ni u b'a wele ko Kulongo Pel ni fɛn ye a bi bankasi yɛrɛ kɔni mara kɔnɔ fɛn ye Mopti marabolo kɔnɔna na a jirala k'a fɔ maa dɔw be olu kɔni tala be ni dugu masina in kɔnɔna fɛn ye k'a kɛ kisɛdenw cili kɔni ye fɛn be ni o kɔni ye nima fɛn ye o kɔni ye kisɛ ci a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna wa o kɔfɛ fana fɛn ye maa adamadenw olu ni bɔrɔtɔlɔ u fɛ maa kɔni kun ti woloma denmisɛnnin ti woloma wa muso yɛrɛ o ti woloma ka bɔ a la nka u nana bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna balotaw n'u ye sumaw ye ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni jiginnaw bɛɛ lajɛlen kɔni jenina u fɛ bagan minnu yɛrɛ be ni olu maralen do u fɛ u ye fɛn ye ni bagan ninnu denmisɛnninw ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni jeni wa jirala k'a fɔ dugu dɔw be olu jenina hadamaden dɔw fana kɔni jenina fo ka taa kɛ jenicogo juguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fana suguya jugu o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla o kɔni kɔnɔna na wa jateminɛw nana ye k'a fɔ fɛn ye duguden 30 ani kɔ olu bɛɛ kɔnɔna na u yɛrɛ ye fɛn ye ni gɛlɛya kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni bɔrɔntɔla u ma kofɔlɔ ninnu kɔni fɛ o de hokun kɔnɔ ni y'a jateminɛ fɛn ye Kulongo Pel a bɛ ka jeni waati min na a jirala k'a fɔ dugu wɛrɛ be ni u ni Kulongo Pel yɛrɛ ti tɛmɛ fɛn ye kilomètre 1 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna ni u fana ye Kulongo ye u b'a wele ko Kulongo AB nka fɛn ye olu kɔni ma se ka wuli ka jɔ kɛ yaase ka se ka u kɔni dɛmɛ cogoya min na kɛlɛ waati fo ka taa se kɛlɛ bɛɛ banle u kɔni ka dɛmɛ kɔni mana u kɔni fɛ o de hokun kɔnɔ sigana kɔni tala ka ɲɛsin ni maa kofɔlɔ maa minnu be ni dugu in kɔnɔna ka se ka sigana ta ka ɲɛsin ma k'a fɔ k'u kɔni olu kɔni se tɛ ni ko ninnu kɔnɔna o de hokun kɔnɔna na fɛn ye ɲininiw kɔni sen fɛ ani fɛn ye maa minnu be ni gɛlɛya olu sɔrɔ olu ka kumaw sen fɛ wuli ka jɔ kɔnɔna na kɛ ka se ka maa masina dɔw ka se ka olu kɔni mina n'u ye Amadi Gindo ye Yusuf Togo Umar Togo ani Situru Jafu Amadu Gindo Usman Chama Ali Togo Mamadou Jibo Mamadou Somboro Ayuba Goro Honoré Roger Gana ani fo ka taa se Bubakar Jibo kɔnima a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana wele fɛn ye bɔgɔ jɛlen kɔni kan k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min filɛ nin ye ka ni dugukofɔlɔ ninnu kɔni sɔrɔ n'u ye Kulongo Pel ye ko a bɛ i n'a fɔ olu kɔni sen bɛ nin kɔni na ni dugu maaw faala ka dugu jeni ka maaw yɛrɛ kɔni jeni k'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni jeni wa a jirala k'a fɔ ko o sen bɛ nin ko ninnu kɔni na o de hokun kɔnɔ u nana jira k'a fɔ ko fɛn ye nin ko min kɛlen filɛ nin ye ko olu kɔni sen ti a la o kɔfɛ fɛn ye wulikajɔ kɔni nana kɛ ɲinikɛlaw fɛ hali sisan ka na don fɛn ye ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni kan ka se ka o kɔni jateminɛ ani maa minnu fana ye gɛlɛya sɔrɔ ka u ɲininkali sɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen la fɛn ye maa kofɔlɔ ninnu ka yɔrɔ kɔnɔna na larawe fɛn ye buguna sɛgɛ dɔw be ni olu kɔni ɲɛsin bɛ tiɲɛni kɔni ma olu buguna sɛgɛ dɔw kɔni olu dɔw kɔnɔna na ye fɛn ye ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni sisow kɔni kɔnɔna walima u jabalaw kɔni kɔnɔna na o de hokun kɔnɔ o kɛlen k'a fɔ ko olu sema ye nin na fɛn ye o de kɛla o de o buguna sɛbɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko o ye o kuma minnu fɔ ko o tɛ saba kɔni ye o de hokun kɔnɔ fɛn ye ɲinikɛla minnu bi hakili jateminɛ n'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ u ka hakiliw la olu kɔni ye o bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ka na ye k'a fɔ foyi kɔni tɛ nin maa kofɔlɔ ninnu ka hakiliw kɔni na ani u farikolo foyi tɛ u la u ka kɛnɛ o ni kɔnɔna o de hokun kɔnɔna na fɛn ye nin maa kofɔlɔ ninnu kɔni sɔrɔla ka na ɲagi ka jira k'a fɔ gɛlɛya min ye ni dugukofɔlɔ in sɔrɔ janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 ko fɛn ye ni maa kofɔlɔ in ko o nɔ kɔni be a la ni o kɔni kɛla sababu ye ka se ka duguden maa 37 k'u jeni ni u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni jeni wa k'a dabɔ a kama fana ka a baaraw kɔni kɛ ko ni maa kofɔlɔ ninnu ko o se kɔni yela a la wa a jirala k'a fɔ o ka nin wulikajɔ sen fɛ o ye fɛn caman kɔni tiɲɛ nin yɔrɔ ninnu na i n'a fɔ ka taa se sefa wari 15,000 ani a kunkanfɛn caman kɔni ma olu dɔw kɔni tiɲɛna u fɛ ka taa se motow ani fɛn ye pano minnu be ni u bi kuranw di sagaw baw fo ka taa se fɛn ye misiw ko o ye bɛɛ lajɛlen kɔni jeni olu bɛɛ lajɛlen kun ye maa minnu kɔni ta ye Ibrahima Isa Jalo ale ta kun b'o la Usman Jalo Fuseni Dirisa Jalo Alati Tal Amadou Samba Jalo ani Umaru Jalo Brema Amadou Jalo Amadou Jalo ani Alay Jalo Alay Adama Jalo ani Asatu Ba a jirala k'a fɔ n'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka minɛw kɔni tiɲɛna o kɔni fɛ o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ kɛ ni san 3 ye kɔni kɔnɔna fɛn ye maramafɛn dɔw fana kɔni be yen ni u ye kisɛdenw fo ka taa se maramafɛnw ma maa dɔw fana kɔni kun kɛmɛ ka u mara u ka yɔrɔ kɔnɔna ni yɔrɔ masina ninnu kɔnɔna ni Mali sariya sun tomi 175 la 199 252 254 350 olu kɔni bi o kɔni ɲagi kosɛbɛ fo ka taa se fɛn ye Mali yɛrɛ code pénal o kɔnɔna na i n'a ye k'a fɔ a tomi 12 ani 49 ni sariya sun min be u b'a wele loi numéro 04050 n'a bilala sen kan novembre kalo tile 12 san 2004 o fana bi ɲagali kɔni ta ka jira k'a fɔ nin minɛw bɛ maa minnu bolo olu kɔni bi jate i n'a fɔ fɛn ye maafalaw o de hokun kɔnɔ fɛn ye kiribulon tigila
tigilamaw kɔni ye gafe kɔni bɔ ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni nɔfɛ minnu tɔgɔ kɔni fɔla ni olu ye yela ni ko cɛjuguba in na ka dugu kɔni jeni ni u ye Amadu Gindo, Yusuf Togo, Umar Togo, Ali Togo, Setu Jafu, fa Amadu Gindo ka taa se a ɲɔgɔnnaw kɔni ma. A jirala k'a fɔ ko o kɔni ɲagila k'a sɔrɔ o kɔni kun ti fɛn min ye kiri yɔrɔ kɔnɔ na, k'a jira k'a fɔ ko o kan ka fa de ni u b'a wele ko peine de mort. O de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ministre min ka baara ɲɛsin bɛ jamanadenw ka ko ɲɛnabɔli ma ni u b'a wele ko ministère public, u ka maa dɔ ni o ye Fuseni Konate. Ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka kiri ko u kɔni tɛ ka kiri yan, nka ko min kɔni fɔla k'a jira k'a fɔ ko u sen kɔni yela a la ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka ɲagaliba kɔni ta ka ɲɛsin u ma cogoya min na. O de hukumu kɔnɔ fɛn min ye kiribulon tigilamaw, olu fana kɔni y'u ka jaabiw kɔni bɔ ka ben k'a jira k'a fɔ maa minnu ye nin gɛlɛya in kɔni kɛ u n'a fa ani fɛn min ye sefa wari miliyɔn 500 bɔ ɲɔgɔn kɔ o fana kɔni n'a sara. Nin bɛ dansigi bi kunnafoni warwarali la bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli kɛ aw ye. An kɔni tɛ sɛgɛn ka aw fo kuma bɛɛ aw minnu kɛlen don ka anw suganti ka aw kɛ aw ka kunnafoni sanuma taar'o ye o ye danaya ka baara ye. An b'a fɔ aw kan bɛn wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna.